Wimarsi ale hukumu kɔnɔna na fɛn min ye tɛnɛngu dugu denmisɛnninlaka minnu sigilen bɛ Bamakɔ faaba kɔnɔna na yan nɔ ayiwa olu kɔni ye badenya dolantaba boloda ayiwa ni k'o kɛ Sibirido Palais de la Culture ale kɔnɔna na ayiwa ni ka taa yira mɔgɔw la k'a fɔ ko olu fɛ tɛnɛngu fɛn min ye badenya sinjiya kotoɲɔgɔndala o de bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ yawoloma kɛlɛ olu t'o dɔn sabula n'an bɛ fɛ jamana in ka jɔ fo jamanaden yɛrɛ damaw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn minɛ ayiwa ko olu na kɛ misaliya ye k'a yira bɛɛ lajɛlen la n'i ye olu lajɛ ka tɛnɛngu mara bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnnenya Masina bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye kɔrɔbɔrɔ dɔgɔnɔw fo ka taa se y'a faamuya balafulaw ma ani bozow ninnu de bɛ ɲɔgɔn kan ye u bɛ ɲɔgɔn kan fɔ ayiwa olu de bɛ ɲɔgɔn sunɔgɔ kan mɛn wa u bɛnnen bɛ ku la ayiwa olu na kɛ misaliya ye k'a di diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma nin badenya ntolanci min filɛ nin ye u y'a denbaya ta k'a di maaba min mɔ ayiwa o yɛrɛ ye tɛnɛngu ka den ye a y'a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw la k'ale yɛrɛ ye tɛnɛngu ka den ye ale bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi tɛnɛngu de ye o di ale mɔ ayiwa ko hali fɛn min den nin ye ayiwa ale b'o denbaya kɛ ni tɛnɛngu kungo don puisque n y'a ye denmisɛnnin ninnu bɛ ka baara min kɛ pour que ka tɛnɛngu cercle bɛɛ bila lumière la ani ka représentants bɛɛ réunis des différentes communes. Donc ça c'est un grand honneur pour moi aujourd'hui. Donc autre part c'est un devoir également pour moi puisque ne bɛ bɔ tɛnɛngu cercle de la. Cercle in ye kalan diyan a ye sécurité diyan donc ka kɛnɛya diyan o de y'a kɛ ne b'a aw ɲɛfɛ bi. Donc ne b'a fɔ muso bɛɛ ye an ka courage ta an ka baara kɛ. Baara de bɛ mɔgɔ bɔ jɔnya la puisque musow bi anw ka défi ka ca. Anw de kan ka denmisɛnninw éduquer anw de kan ka kɛnɛya laɲini ka s'u ma anw de kan ka fɛn caman du yɛrɛ ye muso de ye donc baara dɔrɔn de bɛ se ka kɛ an bɛ se ka nin ko ninnu bɛɛ ɲɛnabɔ donc n bɛ min fɔ le dernier message s'adresse aux hommes donc musow ka baara ka ca cogo min n b'a ɲini cɛw fɛ u k'u musow dɛmɛ nin lutte quotidienne in na pour que musow bɛ se ka nin baara in kɛ. Donc n bɛ tila k'a fɔ tuguni science domaine na muso bɛrɛ tɛ yen ne yɛrɛ b'o domaine de la je suis promotrice et je suis DAF de cette société bi n'i y'a jateminɛ muso bɛrɛ t'o baara in na donc baara de don nafama baara de don donc mɔgɔw k'u denw éduquer ka taa science domaine na surtout musomaninw. Denfaya taara ka di maa min ma ale sen ma se ka kɛnɛ sɔrɔ nka a ye danaya da cɛba min kan ni ka o bila ka na o y'a yira k'a fɔ k'ale ye fɛn min ye ko o bɛ soma sama bɔ. Aujourd'hui n bɛ association mɔgɔw fo n'o ye tɛnɛngu ekɔlidenw tɛnɛngu cercle ekɔlidenw bɛɛ fo ka honneur ta k'a da Umar kan ka kɛ nin baara ye donc o kɔfɛ k'u fo tuguni u ka nin hakilina la ka association ka se ka an balimamusow fara ɲɔgɔn kan pour que ka na balontan kɛ san dɔ tɛmɛna ni kun ko an bɛ se ka nin organiser ne kun tɛ da la mais aujourd'hui k'a ye k'u sera ka nin kɛ exactement nimisaba sɔrɔla a la k'a ye k'a fɔ ko aujourd'hui an balimamuso minnu y'an dɔgɔmuso minnu bɛ ka balontan aujourd'hui olu yɛrɛ ka bɔ a la minnu bɛ sigilen filɛ nin ninnu y'an bamusow de ye k'a fɔ k'olu nana nin kɛnɛ in kan donc nimisi wasaba de don donc vraiment nimisi wasara. Et puis je vais transmettre mes messages là c'est Umar Ma de soutenir encore plus cette jeunesse. Jɛkulu min filɛ nin ye ayiwa olu ye danaya ta k'a da maa min kan ni k'a k'u ka ɲɛmaa ye ale ye kɔrɔfɔw ta a y'a yira ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ o fɛn min ye i y'a faamuya b'a la k'a dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye badenya ni sinjiya ni jɛɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka sinsin cogo min nɔ ani kuma ni kuma ka to ka ɲɔgɔn wele ka i y'a faamuya b'a la hakili jigin kɛ ka ɲɛnafin bɔ ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ tɛnɛngu ka den damaw. Nin hakilinata nana wimarsi ko de la an ɲɛ b'a la don o don musomaninw minnu an cɛmancɛ la association ko in na ASUCU fɛn min ye cercle de tɛnɛngu association tous les ressortissants les élèves étudiants muso minnu b'a kɔnɔ su ni tile an bɛ ka baara o baara kɛ an de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an y'a lajɛ an ka sigi k'a lajɛ an bɛ se ka jumɛn de k'u ye walasa u k'a dɔn vraiment olu fana place b'a b'u ye association in kɔnɔ o hokumu de kɔnɔ an y'a a ko sigi ka 8 mars match organiser olu ɲɔgɔn cɛ ka na u ka ballon ta i n'a fɔ cɛw tun b'a kan cogo min na bi an filɛ nin bɛɛ bɛ ka yɛlɛ ka fɛngɛ ka filɛ mun na parce que musow ka match de c'est rare de voir ça donc pour les honorer les montrer leur importance donc on a initié cette activité.
bon n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn k'a bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la parrain ani marraine et puis ne ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fana su ni tile u ma jɔ u ma dabila ani Tenengu cercle jeunes bɛɛ ressortissants bɛɛ minnu bɛ ka u yɛrɛ di u ni di su ni tile walasa association ko ka se ka taa ɲɛ. 8 mars ale ye musow ka don ye ayiwa a bɛ ɲɛnamaya diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la ɲinan dabilala hukumu kɔnɔ o de ye musolakaw ayiwa u bɛ kɛrɛfɛden min na musolakaw u ka ko bɛ se ka taa baaraw cogo min nɔ ayiwa an ka jamana yɛrɛ ye kisɛ siginin kan kosɛbɛ diɲɛnatigɛ fɛn jumɛn de bɛ musow jɔyɔrɔ tɛ fɛn min na ala ka san wɛrɛ ta jira an na.